n'aw mana Ambalmaw aw ka bi don kibaru waati sera to kibaru min n'a bɛna lasaw ma aw balimakɛ Gawusu Jalo Rasjal fɛ ka se karamɔgɔ Elhaji Jose Traoré ma an'an baaraɲɔgɔn minnu bɛ jamana kɔnɔ jamana kɔ kan bi baara ye jamajɛ baara de ye anw bɛ Bamakɔ yan faaba kɔnɔ avril kalo tile 28 o waati kelen na Elhaji Jose Traoré ale n'a baaraɲɔgɔn tɔw olu bɛ sangaw bara nka bi donkan a bɛna kɛ donkan sanuman ye a bɛna kɛ donkan duman ye a bɛna kɛ donkan ye donkan min b'a jira k'a fɔ anw ka baara in ni limaniya tɛ baara in kɛ man di dɛ o de kama karamɔgɔkɛ ale bɛ san de nka anw bɛna an to Bamakɔ bi ka kuma da ale ma donkan kɛrɛnkɛrɛnnen hali n'a y'a sɔrɔ sunkalo kɔni ye dɔ kɛ nin ye ladala ko de ye Jose bɛ an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ni dugu jɛra k'u bilasira kuma minnu kan ka fɔ kuma dalumaw hali ladilikanw diinɛ sira fɛ ale bɛna o las'an ma bi aw ni ne waati kunkurunin kɔnɔ ni labɛnw sabatira sira bɛna di Elhaji Jose Traoré ma nɛgɛw kolonsolen don cogo min na bi ale bɛ san anw bɛ Bamakɔ yan a bɛna donkan min d'an ma nin donkan in malidenw an k'an ka tɔmɔta bɔ nin kɔnɔ dɛ a jirala k'a fɔ karamɔgɔkɛ labɛnna an ka sira di Elhaji Jose Traoré n'ale tilala an ka bi don kibaru donkan na an bɛ sɔrɔ ka baro sigi aw ye bi don kibaru kɛnɛ kan kibaruyaw bɛ yen kibaruya minnu kɛlen bɛ ka dugu labɔ bi kosɛbɛ o kibaruya dɔw ka di nka kibaruyaw fana bɛ yen olu ye dabaliban kibaruyaw ye dɛ min ye Mali yɛrɛ polisi national o ɲɛmɔgɔba Sulemani Traoré bi don kibaru kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko démocrate ale ye bayiraliw kɛ nin kɔsanda in na polisi kɔnɔ a jirala k'a fɔ nin cɛta in k'a kɛra sigala koba ye o de y'a to bi denmisɛn minnu bɛ yen n'olu tun kan ka se sɔrɔ olu de bɛ bɔlɔn kɔnɔ bi an bɛ n'o bisimila bi don kibaru kɛnɛ kan min ye polisi yɛrɛ ɲɛmaaba ye kunnafoni di gafew kumana nin baara in kɛra cogo min na aw bɛna bɔ joona bi don kibaru kɛnɛ kan kunungo Imam Mahmud Diko ale tun ye wele bila silamɛ jama ma a yɛrɛ jabala la n'o ye Bako Jikɔrɔni o dolanci kɛnɛ kan ye anw tun bɛ yen an ye sun tigɛ ye jamana maaba caman tun bɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ Mohamed Ali Bacili i n'a fɔ ministre Amadou Koita a n'a ɲɔgɔnna caman ninnu bɔra ka caya fo ka se hali Imam Mayi Watara ma kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan kunun an ye seereya minnu sɔrɔ yen an bɛn'o da u tulo kan Lafiyabugu kɔnɔ l'école min bɛ yen n'u k'a ma ko Aminata Job l'école-soba don maa minnu b'a dɔn kosɛbɛ n'i donna Lafiyabugu ka siraba kelen minɛ siraba min bɛ taa Kaliko o siraba in yɛrɛ galakada la ye Aminata Job de bɛ yen wa Aminata Job kɔfɛ Aminata Job l'école in kɔfɛ a yera k'a fɔ bolola baarakɛla dɔw bɛ yen a bɛ taa maa 1000 ɲɔgɔnna olu sigilen bɛ kɛnɛ min kan n'u b'u dahirimɛ ɲini a bɛ wagati jan bɔ k'a bɛ komi Bamakɔ maireba Adama Sangare ani sigida 4nan yɛrɛ olu tɔgɔla maire min bɛ yen n'o ye Adama Berete o Adama tɔgɔ 2 k'olu de bɛ wuli kajɔ la ka ni maa ninnu na wuli u tun ye kunnafonidilaw wele u yɛrɛw jabala la anw tun b'a kɛnɛ kan yala ninnu ni wulili ka kan wa u sigira cogo di n balimaw an bɛn'o lase aw ma bi n'an bɔra yen fana kurantigɛ min bɛ jamana kɔnɔ aw caman b'a joona malidenw ni tɔɔrɔlen don bi kosɛbɛ u ye dantigɛli kɛ an bɛn'o lase aw ma min bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ marabolo ɲɛmɔgɔba dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga maliden dɔw y'a jira k'a fɔ ale bɛ baara min na jamana kɔnɔ baara in ye u nindungɔ baara de ye wa maliden wɛrɛw y'a jira k'a fɔ olu bɛ min ɲini bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ faraɲɔgɔnkan waati de sera malidenw ka ɲɔgɔn minɛ malidenw k'u bolo di ɲɔgɔn ma malidenw ka ɲɔgɔn kanu an b'o waati de la k'o tɛ se ka kɛ bɛɛ ka dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga to jamana marabolo ɲɛmɔgɔya la ka d'a kan ko a nana ni nabolo ni taabolo minnu ye o tɛ bɛn kofɔ k'o tɛ ɲɔgɔn minɛ kofɔ jamana kɔnɔ ni maa 2 ninnu ye min fɔ anw bɛna bɛɛ lajɛlen lamɛn bi don kibaru kɛnɛ kan yala jɔn de ta ye tiɲɛ ye n balimaw sisan an bɛ sira di Elhaji Jose Traoré ma ale bɛ sankaw bara sankaw tɔgɔla kuma bon min bɛ yen
a ye donkan kɛrɛnkɛrɛnnen de labɛn alisilamɛw ye bi sunkalo tile 27 in alhamdulillah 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 an ka sira di karamɔgɔ ma n'ale tilala bɛɛ an bɛ sɔrɔ ka segi ka na bi don kibaru an bɛna walan dayɛlɛ aw ye foyi tɛ aw ma muɲu sabali basigi ani makɔnɔli n'aw sera k'o kɛ bɛɛ aw bɛna don kibaru sɔrɔ aw lafiyalen kabini aw sigiyɔrɔ la don kibaru min bɛna bɔ aw denkɛ yɔrɔ la Gawusu Jalo Rasjal ani Elhaji Jose Traore nɛgɛ kɛrɛfɛ sira di Traore kɛ ma inshallah ale k'an na don bi don kibaru kɔnɔ ayanga bonya soro isababullah kiram Muhammadu isababullah ayanga bonya soro isababullah kiram Muhammadu isababullah ayanga bonya soro isababullah kiram Muhammadu isababullah ayanga bonya soro isababullah Kira Muhammadu Isababullah I b'a fɛ ka ne ka cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw I b'a fɛ k'u hakili latigɛ k'u hakili sigi ka dɔ k'u jigi danbɛ cɛbalen ko n kana fɔ ko cɛbalen ne ba dɔ de ye nin fɔ n ye n'i ko cɛba kama I tɛ se ka fɔ len maninkaw b'a fɔ den ma ko len den I b'a fɔ de cɛba ne ba n y'a mɛn ne ba Haja Jɔndan Jabate n y'i ka kuma in mɛn denmisɛn minnu bɛ yen n'u bɛ ka olu bɛ deli ka min fɔ ko bamankɛ maa o maa bɛ yan sukolɛtigiw Allah mɔgɔ minnu bɛ yen a ka kuma man ca ale ka baara in bɛɛ lajɛlen ye dibila baara de ye kɔlɛtigi tɔw bɛ o la aw tulo bɛ fɛn min na sisan I m'a ye ja ŋaniya de bɛ baara kɛ karamɔgɔkɛ e ka kan ka dɔn k'a fɔ don kibaru kɛnɛ sigira mɔgɔ caman bɛ yen olu b'an wele yala u b'a dɔn de k'a fɔ an bɛ kuma na k'an wele ka ɲininkali kɛ wa wala ka weleli kɛ wa karamɔgɔkɛ I bɛ sabali I m'a ye an denkɛ bɛ ka min fɔ n'a tun ye Ala diya a tun bɛ an kɛ Nabila Adama manton ye Ala m'o kɛ n'a tun y'an diya fo ka na Nabila Isa mantonya Ala tun b'an kɛ o ye Ala y'an kanu ni Mahamadu mantonya de ye Allah fo a ye min fɔ ko k'o kɛ ni Ala ka yamaruya ye a ma kuma fo k'a sɔrɔ Ala y'a yamaruya n'a kuma ni ye a ye fɛn o fɛn fɔ ko k'o to yen Ala de y'a fɔ k'o to yen a ko an k'an cɛsiri min kɛli la bɛɛ ka kɛ I seko ni damajira la anw tɛ se k'ale sɔrɔ o Ala ye min k'a ye a m'o kan a y'a da cogo min a m'an da o dacogo la wallahi Ala ko ko kira I ka fisa ni danfɛn ninnu ye Mamadu tɛ aw balima ye dɛ Mamadu tɛ aw dɔ ye Mamadu ye ni Ala ka ciden de ye I m'a ye a furumuso an b'a f'u ma ko an baw Allahu Akbar wa a kɛra misali de ye ko ni tun ye kira ye dɔrɔn anw kɔni an ma ye an jɛna nka mɔgɔ minnu bɛ taa Madina Munawara ko ni ko salamu alaikum ya rasulallahi ko Ala bɛ se d'a ma a b'i jaabi o ye maa gansan ye Allah an b'a ɲini Ala fɛ n y'a ɲini Ala fɛ an bɛɛ lajɛlen Ala k'an garijɛgɛ don a la baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ani Mali silamɛw bɛɛ lajɛlen duniya silamɛw bɛɛ lajɛlen ɲinɛ kɔni aw minnu b'a fɛ ka taa aw ɲɛda nin cɛba in kan a tɛna an ka ɲɔgɔn bolo minɛ
jigiya ɲuman na an ka labɛnw sabati n'a waati sera o k'a sɔrɔ an ka sɛbɛnw labɛnnen don an ka taa ka taa bɔ nin cɛba in ye wallahi nin ka misiri a kɔnɔna taamali siɲɛ kelen a bɛ maa kunnaja dɔ fara nin ka mankutuw kan jango an k'a dɔn k'a fɔ a ye sira min fɔra sira jɛlen don hali minnu ko tɛ mahamadu ko la hali minnu ko mahamadu an ma sɔn i ye hali n'i bɛ tiɲɛ kan olu bɛɛ lajɛlen b'a na lahɔrɔma kɔnɔ ko mahamadu ala ko ten ko ne ye ci ka kɛ nɛɛma de duniya a n'a kɔnɔfɛn bɛɛ ma allahu akbar anw minnu y'an man dɔw ye dun anw bɛ ciden sara sɔrɔ wa an t'a ladege ni ɲumanw ye hali an bɛ wuli ka dɔw minnu na ka tɔnw dilan a sigikun ye nin de ye o ala mani maa caman bi jɛ ala de b'a gundow dɔn ni ce ni sankɔrɔta an ka taa an k'a sigi ni nin inshallah an balimaw an ka bi don kibaru an bɛna daminɛ ni kunnafoni min ye i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min na kunungo an kumana kan faransi jamana sɔrɔdasiw tun y'a jira k'a fɔ mali o kɛlɛkɛcɛ dɔw ye faliwale dɔw kɛ gosi kɔnɔ o faliwale min kuma fɔra faransikaw fɛ a galontigɛra mali sɔrɔdasiw ka kibaruya dilaw fɛ an da ser'o ma o kɛra sababu ye sɔrɔdasiw yɛrɛ u ka nɔminɛli bon min bɛ yen n'o ye tribunal militaire ye o procureur ale y'a laɲini ka fɔ ko in ka sɛgɛsɛgɛ yala faliwale min kɛra sɛgɛsɛgɛliw ka se ka kɛ o sababu de la a ye maa jɔnjɔnw bila ka taa kɛnɛ kan sɛgɛsɛgɛlikɛlaw olu caman taara min ye enquête kɔni dayɛlɛnna faransi sɔrɔdasiw ko mali de ye fali kɛ mali ko faransi de ye fali kɛ su kɔni yera gosi o de senfɛ Rusi jamana olu ka ministre min ka baara ɲɛsilen do Rusi jamana ni jamana wɛrɛw ko ɲɛɲɛnabɔli ma ale ye dantigɛli kɛ a ka dantigɛli kɔnɔ a ko a nisɔndiyalen do k'a ye k'a fɔ mali marabaw olu ka laɲini kɛ k'a fɔ nin sɛgɛsɛgɛli a ka se ka taa ɲɛfɛ a ka se ka lasidɔn yala jɔn de ye maaw fa gosi dingɛ min senna ani maa minnu fara ko sɛgɛsɛgɛli ka kɛ walasa mali jamanaden minnu bɔnɛn'u ni na nin cogo in na ni nin dɔnna bɛɛ a ka ca ala fɛ nin ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛna kɛ o de y'a to Rusi jamana a ministre min ka baara ɲɛsilen do Rusi ni jamana wɛrɛw ko ɲɛnabɔli ma a ko olu kɔni bɛna to mali jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilinaw kɔ u ye sɛgɛsɛgɛli min dayɛlɛ k'u b'a ɲini mali faamaw fɛ ko sɛgɛsɛgɛli in kana dan sira la fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ hali n'a y'a sɔrɔ dɛmɛwalew bɛ se ka kɛ nin ko in ka se ka lakodɔn ka da kan olu Rusi jamana a mankutu tiɲɛ kibaruyaw dɔw bɛ ka se olu yɛrɛ ma dɔw y'a jira k'a fɔ Rusi ka maa minnu bɛ mali kɔnɔ ni faransi yɛrɛ ko Wagner o Wagner ko in mali jamana marabaw hali sini u m'a fɔ ka dangɛnɛmaya k'a fɔ Wagner bɛ mali kɔnɔ o de y'a to Wagner a fɔli kuma dɔ la a laɲini tɛ foyi ye ka se ka na ni furukufuruku ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ o de ye faransi ka laɲini ye dɔw y'a jira k'a fɔ Rusi ka minnu bɛ mali kɔnɔ k'olu de ye fali kɛ nin bɛɛ ye faransi ka fɛɛrɛ jugu ni dabali jugu hakilinaw carinni de ye duniya kɔnɔ Rusi jamana marabaw y'a jira k'a fɔ olu dalen do a la k'a fɔ waati kunkurunin kɔnɔ maa minnu ye nin ko kɛ o tigilamaw olu bɛna dɔn wa n'u dɔnna u bɛna ɲangi sariya ɲɛkɔrɔ walasa maa wɛrɛ kana ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ wa k'u dalen do a la k'a fɔ faransi jamana olu fana bɛna wulikajɔ ni dabali ni fɛɛrɛw tigɛ k'a jira k'a fɔ nin ko min kɛra n'a ma ɲɛ k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛnna min bɛ tali kɛ maafa wale la mali jamanadenw k'u fana ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ nin baara in a ka se ka ɲɛ sɔrɔ nin ye Rusi jamana u ka ministre des affaires étrangères ale ka kibaruya ye a ma tila kuma la a y'a jira k'a fɔ faransi kunnafoni diba dɔw bɛ yen ani nanzarala yɛrɛ jamana ɲɛmɔgɔ dɔw k'olu ye jalakili kɛ nin ko in na ka ban sɛgɛsɛgɛliw kɛbaliya ko maa bɛ se k'a fɔ o ye kuma gansan de ye wa ko ale dalen do a la k'a fɔ maa dɔw bɛ u dogo kunnafonidilaw walima kunnafonidiminɛnw kɔfɛ ka se ka kibaruya jugu caman di ani tonkɔnɔ kumaw k'olu caman fɔ laɲini wɛrɛ t'o la ka mali sɔrɔdasiw galabu fa waati min na malidenw bɛ ka laɲini ka banbaganciw kɛlɛ n'o kɛlɛli wulikajɔ kɛra sababu ye ka faransi jamana gɛn
gweni yɛrɛ kun kɛra min ye danaya min tun dara faransi jamana sɔrɔdasiw kan kabini waati jan u ma se k'o bɔ a sira fɛ k'o de kɛra sabu ye faransi jamana ale ka gwen malidenw fɛ ka da kan u ye waati min kɛ mali kɔnɔ o waati ninnu ma se ka malidenw ɲɛfa a ko maaw k'a dɔn k'a fɔ ni dingɛ min yera k'a yera faransi sɔrɔdasiw yɛrɛw tun bɛ yɔrɔ min na gosi n'o tun y'u jabala ye ko nin dingɛ in yera yen yɔrɔ de la rusi jamana u ka ministre des affaires étrangères a y'i sɔnni sigi halisa kunnafoni dila jugu olu minnu y'a jira k'a fɔ ni su minnu yera olu ka su tɛ sɛgɛsɛgɛli kɛbali k'a b'a f'u ye k'a fɔ kunnafonidila ka baara o kan ka kɛ kunnafoni jaati kunnafoni fɛsɛfɛsɛlen o lakalili de ye ko faransi kunnafoni diba dɔw y'a jira ko hali a tɛ waati jan bɔ ko nin kuma dɔw tun fɔra olu ma tɔgɔtiɲɛ kumaw danbetiɲɛ kumaw ko sɛgɛsɛgɛli kɛra a jirala k'a fɔ olu nɔ t'o la nka mana tigɛ da o da la ni min bɔra a kɔnɔ kunnafonidi sɛbɛn le démocrate y'a jira k'a fɔ a ka lase nataw la nin kibaruya in a tɔ dafa o n'a sɔrɔ k'o lase faso jama ma cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw caman bɔra nin kibaruya kalama mali kɔnɔ mali yɛrɛ lakanabaw olu ka cakɛda min bɛ yen n'o ye police nationale ye a tun jirala malidenw na k'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ ka polisiya baaraw kɛ u ka ɲɛnamaya taalan ye olu ka t'u kanbɔ polisiya nɔfɛ nka ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan b'a la n'i b'i kanbɔ sɛbɛn minnu kan ka dilan fo sɛbɛn ninnu dafalen ka k'i bolo a jirala k'a fɔ o baara bɛɛ de kɔfɛ an bɛ dakun min na bi ko furukufuruku ni mankan cayalen don nin cɛta min kɛra polisi nationale kɔnɔ fo kunnafonidi sɛbɛn le démocrate y'a jira k'a fɔ polisi yɛrɛ a ɲɛmɔgɔ min bɛ yen n'o ye inspecteur général Sulemani Traoré k'ale ye taabolow kɛ taabolo min y'a jira k'a fɔ ale bɛ ala jɔyɔrɔ de la dugumakolo kan ko nin ko in bɛ waati jan bɔ waati o waati n'a fɔra k'a fɔ cɛta bɛ polisi kɔnɔ ko denmisɛnw bɛ bɔ ka caya dugumisɛn ni dugubaw kɔnɔ k'u bangebaaw to so ka taama ka na duguba kɔnɔ hali kuma dɔ la ni cɛta kɛra dɔw sigiyɔrɔ la u b'a fɔ ko f'u kana Bamakɔ olu bɛna kanbɔ baara min kɛ nin jɔyɔrɔ ninnu nɔfɛ ko n'o kuncɛra a bɛ kuncɛ ni jigilatigɛ walew de ye a ko a bɛ san caman bɔ waati o waati ni polisi kunkanko kibaruya fɔra cɛta waati i bɛ nin n'a damantan walew dɛmɛ jamana marabaaw kɔni sigilen bɛ ka lajɛ olu ma se ka fɛn bɔ a la kunnafonidila ko yala maa minnu bɛ polisi ɲɛmɔgɔya la bi ninnu dalankolon don nin ko la wa a ko sonyɛni bɛ kɛ waati o waati ni cɛta bɛ kɛ ko ɲinata kɔni bolofa de b'o kan ko min ye polisiw yɛrɛ u tɔgɔla minisiri min n'o ka baara ɲɛsilen don jamanadenw lakanali ani u sɔnnali donni ale y'a laɲini inspection des services de sécurité de la protection civile fɛ k'u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ nin kibaruya min bɛ dugu kɔnɔ ka jira k'a fɔ polisi cɛta min kɛra ko yuruguyurugu walew yera la bingani walew kɛra jamanaden minnu bɛ yen ni olu ma nafolo bɔ olu kɛra bolokɔfɛ fɛn y'a la ko nin kibaruya in cayara kosɛbɛ u yɛrɛw ka minisiri n'o ye ministre de la sécurité de la protection civile ale de y'a laɲini k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ nin ko la walasa mankutu tiɲɛ wale minnu bɛ ta la bi ka mali polisi sɛgɛrɛ a ka se ka dan sira la ko waati kelen polisi directeur général inspecteur général de la police Suleiman Traoré k'ale tun nisɔndiyalen de don maa minnu ye baara kɛ olu ka baara k'a ko o baara in kɛra kɛcogo la minnu ye baara in kɛ ka jaabi bɔ ale y'a jira k'a fɔ olu ye baara in kɛ ni ɲɛdɔn ni faamuyali ye ani basigi de ye ko waati min na a bɛ ka nin kuma fɔ maa minnu ye yuruguyurugu ŋaniyaw ta min ye kasabi di o min y'a minɛ k'a y'a jira k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye jamanadenjuguw ye kunnafonidi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko le démocrate ale y'a jira k'a fɔ nin ye yɛlɛbɔnna de ye malidenw na ka bɔ mali polisi yɛrɛ a ɲɛmɔgɔ min bɛ yen n'o ye inspecteur Sulemani Traoré ye kunnafonidi sɛbɛn y'a jira k'a fɔ tile damadɔ dɔrɔn nin ko min kɛra n'a kɛra mankanba ye a ma taa wɔyɔ kɔ Bamakɔ kɔnɔ yan ani mali dugumisɛn ni dugubaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ denmisɛn minnu bɛ yen n'olu tun ye se sɔrɔ n'a a tilala ka kɛ dabalibanko ye k'olu tɔgɔw bɔ a la olu fitinɛlen de nana jamana bɔlɔnkɔnɔnaw minɛ kuma min bɛ b'u da dusutiɲɛ kumaw jigitigɛw kumaw ko maa bɛ se ka nin faamu min ye directeur général de la police
ko ale ye wulikajɔ dɔ kɛ nin jaabi in bɔlen kɔfɛ. O wulikajɔ ye mun ye? maa dɔw bɛ polisi kɔnɔ k'olu bɔ u jɔyɔrɔ la k'u bila ka taa yɔrɔ wɛrɛ. nka ko nin ko in kɛlen min filɛ nin bɛɛ ye ka jamanadenw hakili de suɲɛ. misali la ko a ye polisi yɛrɛ a ɲɛmɔgɔba min n'o ka baara ɲɛsilen don polisiw yɛrɛw ka baaraw bɛ labɛn cogo min na o ɲɛnabɔli o ɲɛmɔgɔ kura k'a y'o suganti n'an k'o ma ko directeur du personnel u yɛrɛw ka labɛnw u ni ɲɔgɔn cɛ ani polisi cɛ hakɛ min bɛ Mali kɔnɔ olu ka koɲɛw bɛ ɲɛnabɔ maa min fɛ n'o ye directeur du personnel k'a ye maa dɔ suganti ka bila o la hali waribontigi min bɛ polisi kɔnɔ o yɛlɛmara minɛn donta ni bɔtaw o ɲɛmɔgɔ min bɛ yen n'o bɛ direction générale de la police nationale la k'a ye maa wɛrɛ de bila ninnu bɛɛ lajɛlen kunna nka min kɛra fili ye inspecteur Suleiman Traoré bolo démocrate y'a jira k'a fɔ maa dɔw tora u place la olu ma wuli ko maa minnu tora yen k'olu de ye yurukuruku walew kɛ olu de ye nin janfa wale in kɛ ka ɲɛsin jamana ma a ko o de la polisi yɛrɛ a directeur régional kɔrɔ min tun bɛ san o tɛ maa wɛrɛ ye o ye commissaire contrôleur général de la police Sidi Kulibali o yɛlɛmara ni contrôleur général de la police Amadou Samburu Jakite o bilala polisiw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ baaraw kan ka kɛ cogo min na directeur du personnel o bilala o nɔ la u ka waribontigi ani minɛ minnu bɛ don polisi kɔnɔ k'a ye nin bɛɛ falen contrôleur général Boubacar Sidibe yɛlɛmara o nɔna bilala ni contrôleur général de police Elhaji Yusuf ye o Elhaji Yusuf o taara ka bila polisi ɲɛmɔgɔya so min na an k'o de ma ko direction de la sécurité publique ale taara ka kɛ inspecteur ye inspection des services de sécurité de la protection civile la min ye u yɛrɛw tɔgɔla kɔlɔsilikɛla min bɛ yen o ye général Yusuf Kone o fana sugantira jɔnjɔn sira fɛ k'o bila direction de la police des frontières kunna polisi minnu bɛ dugu donda ni a bɔdaw la kunnafoni sɛbɛn le démocrate y'a jira k'a fɔ polisi ɲɛmɔgɔ min bɛ yen n'o ye Suleiman Traoré a ye nin jigitigɛ wale minnu kɛ k'a k'a dɔn k'a fɔ nin tɛna foyi bɔ sɛden sɔngɔ la nin bɛ ka kungo tɔ de gɛlɛya waati min na tiɲɛni wale kɛra denmisɛnw y'a jira k'a fɔ min kɛra ani kɛli man kan u yɛrɛw tɔgɔla minisiri y'a ɲini ka sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛ n'o waati kɛra sabu ye ka ɲɛmaw bɔ u jɔyɔrɔ la ko yala polisi ɲɛmɔgɔ a ŋaniya ye k'a fɔ nin ko in ka sɛgɛsɛgɛ wa kunnafoni diba min ye nin fasiri in kɛ o ye Mama Paga ka bɔ journal Le Démocrate la a ko ale ka sɛgɛsɛgɛliw nana bɔ n'a ye maa minnu tun sugantira ka denmisɛn ninnu suganti polisiya la o jaabiw bɔli o baaraw bɛ sen na waati min na ko o jaabi ninnu de taara ka taa di polisi ɲɛmɔgɔba ma a k'a ka hakilina di kunnafonidila y'a jira Mama Paga ka bɔ démocrate la ko nin yɔrɔ de la fali yera sange kɔrɔ minnu tun bilala nin baara in na olu tun ye jaabi minnu di ko waati min na o jaabi ninnu bilala ka taa di u yɛrɛw ka ɲɛmɔgɔba ma ko yen de a hakilina ye min ye ale miiriya ye min ye a fɛla ye min ye a y'o dankɛnɛmaya ko hali kibaruya dɔw fɔra ye min bɛ tali kɛ sɔrɔdasiw minnu bɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔya la bi n'olu bɛ Kati ko a jirala k'a fɔ olu tɔgɔla maaw fana k'olu donna la kunnafonidila y'a jira k'a fɔ ale bɛ ɲininkali min kɛ yala Kati ka denw olu ka fisa ni maliyɛn tɔw ye wa n'a y'a sɔrɔ nin kibaruya in ye tiɲɛ ye colonel Asimi Goita min kale kan ye k'a fɔ Malikura hali n'a y'a sɔrɔ malidenw y'a jira k'a fɔ Malikɔrɔ min ni Modibo Keita nana n'o Malikɔrɔ ye ko de ye olu ka laɲini ye ko yala Asimi Goita tɛ nin ko in joona wa sɔrɔdasiw somɔgɔw k'olu sugantira kunnafonidi sɛbɛn Le Démocrate ale ko n'a y'a sɔrɔ nin kuma ye tuɲa ye ko b'a jira k'a fɔ sɔrɔdasi minnu bɛ Kati k'olu yɛrɛ de ye jamana firiba ye olu de ye jamana dakolon ciba ye wulikajɔ kɛra ka Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga paro maliden minnu sara walasa yɛlɛma ka na Mali kɔnɔ ko yala n'i ye olu lawuli bi olu bɛna mun fɔ olu somaw bɛ mun fɔ nin na wa ko min kɛlen filɛ nin ye kumaw k'a dɔn k'a fɔ nin bɛ se ka kɛ sabu ye ka malidenw lawuli an ko min ma ko soulèvement populaire o min kɛra Elhaji Ibrahim Boubacar Keita la ni nin y'a san 2 ye ko wale wɛrɛ tɛ nin n'a ɲɔgɔnna damanta walew o de tun fɔra ko k'o jɔ Mali kɔnɔ malidenw bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye ɲɔgɔn dan yɔrɔw la u ka laɲiniw ɲini yɔrɔw la hali jamana foroba baara ɲinini na o de senfɛ kunnafoni diba ko ale ye maaw ɲininka maa minnu bɛ yen n'olu tun y'u kan bɔ polisi nɔfɛ n'u ma se sɔrɔ
olu fana ye dantigɛliw kɛ o dantigɛli ninnu k'u y'a jira k'a fɔ olu minnu nana k'a fɔ u bɛna u kanbɔ nin ko in nɔfɛ olu ta kɛra jigitigɛ walew ye ko jaja n'i b'i kanbɔ jɔyɔrɔ o jɔyɔrɔ nɔfɛ mali kɔnɔ ko duguduguma kow de b'a la ni ye maa min t'o dɔn ni jaabiw bɔra waati o waati e na firi k'u bɛ kuma min fɔ k'a fɔ cɛta bɛna kɛ k'o tɛ tiɲɛ ye ko cɛta o cɛta bɛ kɛ mali kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen bannen don yanni a don cɛ walima taabolow bɛ yen n'i ma tɛmɛ o taabolow fɛ e tɛna far'u kan wa ko maa dɔw sugantira k'olu kɛ polisi ye hali u yɛrɛw ye ɲininkali laban minnu kɛ lekɔliso kɔnɔ olu maa ninnu tun gwɛnna dɔw gwɛnna ka f'u man kɛnɛ dɔw gwɛnna ka jira k'a fɔ polisiya dɔnniya t'u la ko dabalibanko nana kɛ mun de ye o maa minnu gwɛnna kunnafoni diba mama paga ka bɔ journal démocrate la ale ka bidon bɔli la a ko o maa ninnu de tɔgɔ nana ye sɛbɛn gafe kɔnɔ maa wɛrɛ mun tɔgɔ don sɛbɛn gafe kɔnɔ ni inspecteur général Suleiman Traoré tɛ ko nin kɛra de ka maliyɛnw neni ko nin kɛra nenni wale de ye nin kɛra dɔgɔyama wale de ka lase malidenw ma ko waati kelen de la a ɲinina cakɛ bonda so min ka baara ɲɛsilen don sɛgɛsɛgɛli ma jaabi min bɔra olu ka se ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ nin cɛta min kɛra polisi kɔnɔ yala a kɛra cogo di mun de yurukuruku ko kɛra ko kabini nin kuma de fɔra u ma makɔnɔli kɛ sɛgɛsɛgɛli jaabi ka bɔ u y'a ɲini maa minnu sugantira joona joona olu ka don u ka degeli bulon kɔnɔ joona ni sɛgɛsɛgɛli jaabi kɛra bɔ fɛn ye a kɛra togo o togo o maa ninnu minnu donna la n'a dɔnniya t'u la a fɛrɛ t'u kɔnɔ o b'a sɔrɔ olu ye dɔ kɛ walandege la n'o kɛra o bɛna kɛ dalu ye k'a ɲɛfɔ jamana marabaaw ye maa minnu ma garisɛgɛ sɔrɔ ɲɛmɔgɔw ka marako juguya fɛ o maa ninnu olu bɛna jisumaku koli ji la wa ko a jirala maaw la minnu bɔra a la nkalon kan k'u bɛ min kɛ u k'o kɛ ko nin ko in banna ko fo n'a kɛra waati wɛrɛ ye n'u y'o makɔnɔ k'u kanbɔ k'u siga kɔni tɛ min na sɔridasiw olu tɔgɔlama minnu bɛ kati n'o ye sɔridasiw ka lisi ye k'o donna ka ban kunnafoni dibaga mama paga y'a jira k'a fɔ ale bɛ ɲininkali min kɛ ko yala inspecteur général de police Suleiman Traoré a ye nin baara cɛjugu minnu kɛ ko jɔn de b'a kɔkɔrɔ jɔn de b'a kɔfɛ n'a bɛ ka jamanadenw bɛɛ sɔsɔ nin cogo la nin dungɔ walew yɛrɛsago walew min ka di ɲɛ b'o kɛ fɛn tɛ bɔ a la ko jɔn de b'a kɔfɛ sɛgɛsɛgɛliw kɔni y'a jira k'a fɔ nin ko min kɛra n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana marabaaw ye kulu kɛrɛnkɛrɛnnen bila sen kan sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ nka ko jamana furancɛ fanga ɲɛmɔgɔba Asimi Goita a fana tɔgɔ bɛ maa caman da bi ko nin ko in tɛ se ka kɛ fo ka se nin yɔrɔ la k'a t'a kalama an balimaw o siratigɛ de la maliden minnu tun y'a laɲini ka u kanbɔ polisiya nɔfɛ olu kɔni kɛra bɔlɔn kɔnɔmɔgɔ ye bi daba dɔw ye sunɔgɔ t'u ye dɔw y'a jira k'a fɔ olu ye degeli min kɛ degeli karamɔgɔw ka laɲini na degeli karamɔgɔw ka degew kɔfɛ k'olu ye sew sɔrɔ nka olu tilala ka bɔ a la u ye dantigɛli min kɛ halisa an bɛ kuma la waati min na ninnu bɛ bɔlɔn kɔnɔ u dusuw tiɲɛni u kamana gannen ko nin tɛ maa fila ye polisi yɛrɛ inspecteur général de police Suleiman Traoré ko nin ye o de nɔ ye nka mana tigɛ da o da la an balimaw an ye nin bɔ kunnafoni sɛbɛn min kɔnɔ o de ye démocrate ye denmisɛn minnu bɛ bɔlɔn kɔnɔ yanni an ka wulikajɔ kɛ ka se polisi ɲɛmɔgɔba ma Suleiman Traoré kuma minnu fɔra nin togo in na ni sɛbɛn gafew y'a cari jamana kɔnɔ tiɲɛ don wa walima tiɲɛ tɛ de an bɛna wulikajɔ kɛ dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ ka s'a ma ka fana ɲininka yala a bɛ nin ko in joona wa n'an ye min sɔrɔ a fana da an bɛna o lase nka anw ka kunnafoni di hali n'a y'a sɔrɔ anw bɛ fan fila de lamɛn nka nin kibaruya in bɔra kunnafoni sɛbɛn min yɔrɔ la n'o ye démocrate ye ale ye kibaruya in ganse o de y'a to an y'a lase sisan an ka fara ɲɔgɔn kan an ka denmisɛnw lamɛn denmisɛn minnu bɛ yen n'u k'u tɔɲɔna polisiya a ɲinini na ɲina ɲɔgɔndan min kɛra yanni an ka polisi ɲɛmɔgɔ b'a la sɔrɔ n'an bɛna wuli ka jɔ kɛ ka s'a ma an k'u lamɛn. Bonjour. Bonjour. Voilà. An bɛ Ala fo, Ala min y'a to n'an sera yan bi. Nous sommes des candidats malheureux. Minnu binna polisi, sapeurs, armée de terre, armée de l'air, gendarmes, garde nationale. Minnu binna ka bɔ o la. N ye minnu fɔ ani minnu fɔ. An de farala ɲɔgɔn kan sɔgɔmada in na ka bɔ ka na
yɛrɛmajigin kɛ an ka autoritéw ɲɛna o yɛrɛmajigin tɛ dɔwɛrɛ k'a yir'u la tiɲɛ na an binna mɛ an farala ɲɔgɔn kan k'u deli tuguni u ka baara d'an ma baara in de kanu b'an bɛɛ lajɛlen na o de y'an fara ɲɔgɔn kan yan bi u k'a lajɛ ka aditifu dɔ bɔ an ye aditifu min ni an bɛɛ b'an yɛrɛ y'a kɔnɔ o de y'a to an sera yan bi o hukumu kɔnɔ an bɛ an ka président interpellé k'a fɔ a ye ko n'ale échouera ko a bɛ komi Mali jeunesse bɛɛ de échouera bon bi an nana an jɔ a ɲɛkɔrɔ ala kɔfɛ an nana an jɔ ale yɛrɛ fana ɲɛkɔrɔ a kana to an denmisɛnninw a dɔgɔninw a denw an fana ka échouer a ɲɛna k'a sɔrɔ u bɛ se ka ko dɔ kɛ an ye Asimi kɔfɛ m'an ka ministre wele les colonels les 5 colonels ou les 4 colonels n bɛ u fana wele u k'a lajɛ u k'u seko kɛ an ye u k'u seko k'an ye nous sommes des jeunes diplômés sans emploi a y'a faamu s'il vous plaît adɔ voilà o hukumu kɔnɔ an bɛ bɛɛ interpeller ka daminɛ jamana mɔgɔ fɔlɔ a mɔgɔba fɔlɔ f'a mɔgɔ laban n'o ye anw yɛrɛ ye an minnu jɔlen filɛ aw ɲɛkɔrɔ bi aw den n'aw dɔgɔninw se t'an ye dɛ mɛ an kɔni b'a dɔn aw bɛ se ka ko dɔ kɛ anw ye bon an y'aw don kira mantonya la an y'aw don kira mantonya la a ka lajɛ a ka solution dɔ ɲini anw ye a ka solution dɔ ɲini anw ye aditifu ka se ka bɔ kɔri bɛɛ lajɛlen aditifu ka se ka bɔ o de tun y'an segu ye yan bi. Bonjour tout le monde. An nana ka na sɔgɔmada in na ka na an ka dusumankasaya yira an ka ɲɛmɔgɔw la an minnu binna polisi définitif la corps bɛɛ lajɛlen b'a la sapeur b'a la a bɛɛ lajɛlen an kɔni nana ka na k'aw deli Asimi Goïta an ka président an b'i deli i ka an dɛmɛ additif ka se ka bɔ an ka se ka baara sɔrɔ k'an bɔ ni kamanagan in kɔnɔna na n'o tɛ an kamanagannen don bi dɛ ne kamanagan tɛ fila ye kelen ma an kan bi an kɔni b'i deli ala ni ala kira kama se t'anw ye bi setigi ye ala ye wa setigi dɔ fana e ye an jigi ye ala ye an jigi ye kira ye an jigi ye Asimi Goïta ye i k'an dɛmɛ ni m'an dɛmɛ se foyi t'an ye i ka don an jigi kɔrɔla na an ka premier ministre Choguel Mayiga an b'i fana wele nin yɔrɔ la i ka don an jigi kɔrɔ i ka an denmisɛnninw dɛmɛ an ka se ka baara sɔrɔ baara ka di an ni yɛrɛ de ye an b'i deli a k'an dɛmɛ o de tun bɛ ne bolo ka fɔ. Salam alaikum maliyɛnw salam alaikum an balimaw an bɔra sɔgɔmada in na ka na an balimamusow an balimakɛw k'u dɛmɛ u kungo la n'o ye recalew ye kɔri bɛɛ lajɛlen minnu bɔra définitif la an nana an ka dusukasi yira k'a yira an ka Mali faamaw la k'a yira an ka Mali setigiw la minnu bolo bɛ papier in na k'a daminɛ a fɔlɔ f'a laban Mali leader bɛɛ lajɛlen an ko ko Mali kura n'an y'a ta k'a lajɛ maa fɛn fɛn bɛ yan bɛɛ ye Mali kura kɛlɛ kɛ mais n'an y'a ta k'a jateminɛ an tɛ ka don Mali kura hukumu kɔnɔna la donc o wagati la an balimamusow n'an balimakɛw ko k'u b'u ka hakɛ nɔfɛ u ka hakɛ bɔsir'u la tiɲɛ kan k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma bɛɛ ɲɛna ko u b'u ka hakɛ nɔfɛ ko u ka hakɛ segin ma Sadio Kamara ministre de la défense Asimi Goïta Maliki Diaw Wage an b'aw bɛɛ wele a k'aw kɔsi Mali recale bɛɛ lajɛlen na aw k'u ka laɲini sabati k'u ka laɲini d'u ma a ka kɛ tiɲɛ kan tiɲɛ don hali ni additif bɔra bɛɛ tɛ se ka ta mais minnu n'a bɛ ɲɔgɔn na minnu hakɛ don olu ta ka segin ma o hukumu kɔnɔna la an bɛ kuma tɛnku nin yɔrɔ la ka d'a kan ni kuma janyana i bɛ fɔbali fɔ an kɔni an m'an adressé Asimi Goïta la an m'an adressé Sadio Kamara la kosɛbɛ kosɛbɛ ni ala sɔnna nin tɛna kɛ vidéo fɔlɔ ye wa nin tɛna k'a laban ye aw salamu alaikum. Nous voilà pas essuyer.
an balimaw bi ye sunkalo tile 27 de ye min ye nansara kalo ye o tile 28 n'a ma ɲɛ ka fɔ ni sunkalo kalo sera mali kɔnɔ yan dɛmɛ ni dɛmɛ o ye mali marabolo ɲɛmɔgɔw ta ye nka waati tantani ninnu na jamanadenw bɛ ɲini ka na bɔsi jamana marabaw la o de senfɛ a jirala ka fɔ ɲɔgɔn kunbɛn dɔ de kɛra suntigɛ sira fɛ an k'o de ma ko rupture collective du jeune ko jamana marabolo ɲɛmɔgɔba dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ale kɔni ye balo tɔni 10 ɲɔgɔn k'o ta k'o di sɔridasi musow ma minnu n'u cɛw sara kɛlɛda la ani sɔridasiw somɔgɔw ko nin dɛmɛ in dira ni maa min ka sira ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga kelen ka nin ko in dangɛnɛmaya o de ye ministre délégué auprès du ministère de la santé et du développement social chargé de l'action humanitaire de la solidarité des réfugiés et des déplacés hali min ye direction du service social des armées olu fana tun bɛ nin kɛnɛ kan balo minnu dira a bɛ taa fo tɔni 10 ɲɔgɔn na nin dira dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga de fɛ ministre Umaru Jara ale tun y'a ka ciden ye ko nin dilen kɔfɛ u jɛra ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ yatimɛden minnu bɛ Kati kan Sunjata kɔnɔ kunnasini ko tarata min bɛ na avril kalo tile 26 ma mali sɔridasiw yɛrɛw tɔgɔla kɛnɛ min bɛ yen n'an ko a ma ko place d'armes nin kɛra yen de u y'a jira k'a fɔ maa caman tun bɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ chef d'état-major général adjoint des armées o tun bɛ kɛnɛ kan le général de brigade Ousmane Wele o tun bɛ kɛnɛ kan directeur du service social des armées o tun bɛ kɛnɛ kan le colonel major Brema Samake o tun bɛ kɛnɛ kan fo ka se autorité administrative et coutumière de la ville de Kati Kati yɛrɛ dugu a tɛ taa maa minnu kɔ a nansara sira o baarakɛbaw mairie préfecture o baarakɛlaw caman tun bɛ kɛnɛ kan fo ka se dugutigilakaw ni alimamiw an'u ka kɔrɔsigiw ko nin kɛra ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛna ani kulu min n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga paro an k'o de ma ko M5 RFP ko nin kɛra o maa caman ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya maa minnu bɛ comité stratégique kɔnɔ ko tɔni 10 min dilen filɛ nin ye a jirala ka fɔ nin ye malo de ye n'an ko balo fo ka prépare latigɛ malo de don malo tɔni 10 a bɛɛ n'a nafolo min ma o kasabi bɛ taa fo 12 ɲɔgɔn na ministre Umaru Jara ɲininkali a ko nin taabolo in ye dɛmɛ wale ye anw ka jamana a sigilen bɛ taabolo minnu kan o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ka dɛmɛ lase sɔridasiw n'u somaw ma minnu ye kɛlɛ kɛ faso ye fo don min na u bin na jamana dugukolo la tangali na kungokolonw kɔnɔ ko ninnu ni fɛn ka kan min tɛ nin si ye kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ kalo min na nin ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo de fana ye ni jamana marabolo ɲɛmɔgɔw ye nin hakilina sɔrɔ ka nin baara in kɛ ko tanu ni foli ci o de bɛ lasiw ma jamana marabolo ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ hali nin ko in kɔfɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ cɛw bina mali de ye ko waati o waati n'u mago bɛ jamana ɲɛmɔgɔw la ko jamana ɲɛmɔgɔw fana b'u ka bolo kan k'olu b'a sɛbɛntiya k'a fɔ u bɛna to sɔridasi musow jigi kɔrɔ wa k'u b'a ɲini jamana yɛrɛ sɔrɔ bosobaw ani nafolotigiw fɛ ko maa caman ka nin baara in kɛ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ye baara min kɛ maaw fana ka o baara ɲɔgɔnna si kɛ imam Umaru Jara y'a jira k'a fɔ a b'a ɲini malidenw fɛ bolodi ɲɔgɔn ma ɲɔgɔn minɛ o ka kɛ walasa jamana bɛ kunbala min na a ka se ka bɔ nin kunbala na min ye maa dɛmɛnen minnu ye nin dɛmɛ in sɔrɔ u yɛrɛw ka kuma lasela ye kuma ta kɛnɛ kan madame Traoré Mariam Kone a ye dantigɛli kɛ o dantigɛli ninnu a ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen de lase jamana ɲɛmaaw ma u ye dɛmɛ min ta an'u bɛ baara min na mali kɔnɔ su ni tile u y'a jira k'a fɔ olu bɛ nin baara in joona hali n'a y'a sɔrɔ olu ka waati de sera bi u ye dɛmɛ minnu kɛ malidenw ye mali duguba ni dugumisɛnw kɔnɔ an'u bɛ ka dɛmɛ minnu kɛ olu y'a caman ye u y'a caman mɛn duwawu kɛra sɔridasi somaw ni u jɛɲɔgɔnw fɛ an balimaw n'a fɔra lafiyabugu n'i taara mali dugumisɛnw kɔnɔ kuma dɔ la hali dugubaw kɔnɔ i bɛ lafiyabugu tɔgɔ ye dugu caman na o lafiyabugu in o min bɛ bamakɔ yan sigida 4nan na i n'a fɔ a bɛ fɔ cogo min na da wulila Sonkala ma ye mobili baarakɛla minnu bɛ lafiyabugu lekɔliso min tɔgɔ dalen don Aminata Diop la caman b'a dɔn ni second cycle de ye n'i bɔra mali yɛrɛ a ye kɛnɛ min labɛn san 2000 ni san 2 dolanci min kɛra mali kɔnɔ yan dunan minnu nana olu bisimila kɛnɛ min bɛ sigida 4nan yɛrɛ a camancɛ la
n'i sera yen k'i kunda bugudanin kan gitɔrɔn min bɛ tɛmɛ fo kana tɛmɛ pharmacie PO yɔrɔ n'i y'o tɛmɛ goudron min bɛ yen n'u k'a ma ko pavé goudron i bɛna se Aminata Diop l'écoleso de ma i numan bolo fɛ n'i sera o ma bɛɛ mobili dilanna minnu bɛ yen u ka ca ni maa ba kelen ɲɔgɔn ye anw ye jate min mɛn dɔw y'a jira k'a fɔ u bɛ maa ba 2 bɔ ninnu sigilen bɛ nin kɛnɛ in ka l'écoleso kɔfɛ a bɛ san caman bɔ bi kabini général Musa Traoré o bɛ jamana mara ɲɛmɔgɔya la ale de tun y'a laɲini k'a fɔ bololabaarakɛla minnu bɛ yen n'u ka baara ye nɛgɛ baaraw ye u ka taa sigi kulu kɛrɛfɛ selekew la ninnu bɛ sigi waati min na u yɛrɛw y'a jira k'a fɔ kuluw ni saw ani fɛn ɲɛnamaw caman de tun bɛ nin yɔrɔ in na o m'a to u sigira n'a ma ɲɛ k'a fɔ denbaya dahirimɛ ɲinini o y'a damana ko wɛrɛ ye an balimaw ninnu ye waati min kɛ nin yɔrɔ la dɔw y'a jira k'a fɔ olu bɛ nin yɔrɔ in na kabini u ma muso furu fo bi olu n'u denw bɛ baara la nin kɛnɛ ninnu kan a tun jirala jamana marabolo ɲɛmɔgɔw fɛ kabini waati min na Alpha Umaru Konare bɛ jamana ɲɛmɔgɔya la ko nin kɛnɛ in bɛna kɛ terɛnboli sira de ye o de y'a to a waati maa minnu bɛ yɔrɔ in joona maa dɔw tun kɛlen bɛ ka sow jɔ dɔw ka du tun bɛ yen fo Lafiyabugu bugudanin na Alpha Umaru Konare ka fanga nana fori Amadu Tumani Ture fana ye fanga ta nin yɔrɔ in a nana ci k'a dakolon ci jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'a jira k'a fɔ maa si kana sigi nin yɔrɔ in na o de y'a to maa minnu bɛ yen olu ye bololabaarakɛlaw ye finigosilaw mobili dilanlaw jago dɔndɔnikɛlaw u bɛ jagow kɛ yɔrɔ minnu na so jɔlenw tɛ so minnu jɔra siman na maaw kɔni bɛ yen yanni jamana marabolo ɲɛmɔgɔw mago ka se yɔrɔ ma a jirala k'a fɔ o yɔrɔ kofɔlen minnu filɛ Lafiyabugu l'écoleso Aminata Diop kɔfɛ k'a bɛ waatinin bɔ Bamakɔ maireba Adama Sangare k'a jirala k'a fɔ ale de ye yɔrɔ ninnu feere an ye nin bɔ yɔrɔ sigibaw da papiye minnu b'u bolo dɔw ka sɛbɛnw b'u bolo maa dɔw yɛrɛw ka dugukolo sɛbɛnw b'u bolo maa min bolonɔ b'a kan o de ye Adama Sangare ye ko n'a y'a sɔrɔ jamana de mago bɛ dugukolo ninnu na k'olu bɛ wuli ka bɔ kɛnɛ ninnu kan nka min ye olu ka wuli maa wɛrɛw kana duw jɔ k'u tɛ wuli ka bɔ kɛnɛ in kan bi u tɛ wuli ka bɔ a kan sini o de kɛra furukufurukuba ye fo ka kɛ sigida 4 na o maire min bɛ yen bi Adama Berete ale bɛ nin ko in joona nka don kibaru nata ninnu na an bɛna wuli ka jɔ ka s'a ma an n'a bɛna barosigi kɛ min ye hali Adama Sangare Bamakɔ maireba a jalakira nin ko in na kosɛbɛ u tun ye kunnafonidilaw wele o kɛra dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ u ye dantigɛliw kɛ nin dantigɛli in bɛ kɛ waati min na a kɛra jamaba de ɲɛna kɛnɛ kofɔlen min yɛrɛ bɛ ka fɔ ninnu sigilen bɛ yen a kɛra yen de anw tun b'a kɛnɛ kan seereya dɔw sɔrɔla ninnu ka wulili ko la ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na u y'a jira k'a fɔ n'u bɔra nin yɔrɔ in na fo jamana marabolo ɲɛmɔgɔw ka yɔrɔ de jiru la u bɛ sigi yɔrɔ min na k'u dahirimɛ ɲini u kɔni y'a jira k'a fɔ u ka bɔ a la pewu dugukolo in t'olu ta ye nka n'u bɛ lawuli jamana de b'a kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min ka di faso marabolo tigilamaw ye nka maa dɔw kana olu gɛn tilekan gɛrɛngɛrɛn fɛ k'o yɔrɔ kelen feere maaw ma olu ka taa so jɔ k'u tɛna jɛn n'a ye bi u tɛna jɛn n'a ye sini u ye dantigɛli kɛ radio bɛnkuma la voix de baramuso o ka kuma galama la u ye dantigɛli mun kɛ hali n'a y'a sɔrɔ a kuma ninnu dɔw ka farin aw ni ne an ka fara ɲɔgɔn kan bi don kibaru kɛnɛ kan an k'u ka dantigɛliw lamɛn an bɛ yɔrɔ min na bi n'o ye sekɔsigili kɔfɛla ye aw kana ɲinɛ kuma dɔ fɔ k'o fara aw ka dossier kan ne de bɛ coopérative de l'habitat représenter coopérative min bɛ yen fɛtière belebeleba don an ka siège bɛ Badiara na Musa Kone de y'an ka président ani assainissement ne b'o de o côté kɔnɔ a la saniya ni fɛnw ne bɛ Lafiyabugu comité de développement fana kɔnɔ secrétaire au conflit du conflit fɛn fɛn bɛ quartier kɔnɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ qui dit développement i bɛ jama de ko fɔ décision fɔlɔ min bɔra jama bɔra o annulera o filɛ ka kura wɛrɛ ta nin ye ko kun tɛ se ka di kuntigi kɔ aw de ye kotigi Musa Tarawele de y'aw bila nin kɛnɛ kan ani kundigida wɔɔrɔ a décision bɛ yen u ma tunu n'aw hakili bɔra o kɔ Musa Tarawele de ko k'aw ka bɔ quartier kɔnɔ k'aw ka magɛrɛ kuluda kɛrɛfɛlaw la aw nana yen fana u nana k'u b'o fana kɛnɛ taragaw la o tɛ se ka kɛ an bɛɛ sirilen ɲɛna n ka denmisɛnninw bɛ Lafiyabugu yan jeunesse bɛ Lafiyabugu yan population aw kana aw sigi nin tɛ aw kelen kungo ye dɛ nin ye Lafiyabugu budani ni Lafiyabugu ka bɛɛ de kungo ye mɔgɔ kelen ko tɛ nin ye dɛ mɔgɔw ka n'u sigi ko nin ye mɔgɔ kelen ko ye a y'a fɔ bɛɛ ɲɛna maire minnu tɔ tora kalo 2 u bɛ wuli juin u ka mandat banna kalo 6 de dir'u ma Asimi sigilen kɔfɛ
u ka mana banna a bɛ ban juin le 30 juin fɛn o fɛn n'o bɛ instance la n'a fɔra instance n'o o bɛɛ ye n'o kan ka teliya ka kɛ u b'o teliya k'o kɛ k'u ka nafasɔrɔ sira b'o la k'o o ntarakiw ni ɲɔgɔn cɛ ka tɛmɛ n'o sira ye a kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ a kun ka cɛ yanni juin cɛ n'u dun sera k'o a kun cɛ yanni juin cɛ o y'a bannen bɛɛ kɔni b'a kalama nin tɛ lafiya ku dugutigilakaw ka fɛ la ko ni mɔgɔ min ye nkalon tigɛ o fɛ la ko tɛ Samura ma sara ala ka hinɛ la Samura ma den mun sigira jɛkulu wɛrɛw bɛ yen minnu tɛ fɛ u ɲɛ ka dɔn olu tigiw kan olu n'u jɛmakan u bɛ réunion kɛ pour que ka nin ko in kɛ ne yɛrɛ ne ye bulletin ye mɔgɔ bolo o ni bulletin man kan mécanicien bɛ yan o ko bulletin ma d'olu ma mais ne kɛrɛfɛmɔgɔw tɛmɛtɔ ye bulletin 2 ni 3 bolo ne y'u ɲininka ko karisa y'a di n'an tɛmɛna nin bɛ ka u tigiw kɔ bɛ bɔ fiɲɛ la dɛ ne b'aw ɲini aw fɛ an bɛɛ ka taa ran serrer an bɛ fara ɲɔgɔn kan kɔnɔkulu kelen an bɛ kɛlɛ in boloda kɛlɛ mun don fanini t'a la banini t'a la bɔgɔli t'a la an ka droit de don an ka droit de don population de bɛ ɲininka a b'a a fɔ nin bɛ kɛ nin tɛ kɛ mais kana cu population kan ko parce que aw ka mandaw bannen don an tɛ jalo ye kuma man di da kelen na ni donna mun ka sira aw bɛ yafa problème bɛ communicatif kan a bɛ Amidu Traoré Amidu Traoré a bɛ Amidu Traoré an tɛ fura mun an kun tɛ jigin a da de fɔlɔ an ma fɔlɔ kɛ dɛ Amidu Traoré de don problème bɛ parce que Amidu dɛsɛra mécanicien la a kɛra dugukolo feerela de communicatif kɔnɔ i b'a ɲininka hali sisan k'i da mairie de la mairie fɛ yen namara ni yuruguyurugu ni bingali i ka baara de an b'i dɔn mécanicien la n'i bɔra okumu kɔnɔna la k'a to namaratɔya ni yuruguyurugu ni fɛnw na an b'a kuma fɔ parce que yala sɔn anw yɛrɛ ma a bɛ yala mécanicien ni ɲɔgɔn cɛ la ne ye essence min ye a b'i nɛgɛ ka papier k'a la ka taa feere k'a dun a mɔgɔ caman sera ma ka t'i filɛ mais an ko an ka place la an mɔgɔ to an ko an ka place faama n'a tulo banna a bɛ Amidu wele a b'a fɛ maire tɛ Amidu a fanga de ka bon ni mairie ye n'a fanga ka bon ni mairie a b'o fɔ n ye Amidu bɛ nin bɛɛ kɛ a tɛ fɛn kɛ ni maire ta kalama bon ne bɛ min fɔ faama ye ne faama tulo bɛ nin na o ka Amidu o ka sen bɔ fɛn bɛɛ la. Ala ka jamana basigi ne tɔgɔ Amadu Ɲarukɔ Jalo ne bɛ Lafiyabugu ne ye communicatif de dɔ ye communicatif kɛlɛ caman bɛ yen ne b'a la aw filɛ nin yɔrɔ min na nin ne de b'a kɛlɛ la a mɛn na kɛlɛ min filɛ nin ka kɛ nin yan dɔrɔn tɛ k'a daminɛ yan nɔ ka taga fo Mande ka bɔ Mande ka taga ɲɔ fo Kulukoro yɔrɔ in bɛɛ en prise de parce que yɔrɔ dɔw bɛ ka kɛ mairie district ye comme an ka cɛkɔrɔba kumara ka yɔrɔ dɔ fɔ o la n bɛ na yɔrɔ fɛsɛfɛsɛ Adama Sangare de tun ye papier bɔ yɔrɔ nin na mais Adama Sangare ma bɔ a kun fɛ dɛ yan mɔgɔ sigibaga dɔw yɛrɛ de wulila ka taga se Adama Sangare ma k'a fɔ ko attaque dɔw bɛ ka kɛ yan nɔ banditisme bɛ ka kɛ yan nɔ mɔgɔw bɛ ka attaquer vraiment u k'a lajɛ ka yɔrɔ bɔ yan nɔ la u k'a jɔ ko n'a jɔra attaque bɛ bɔ a la sigidala mɔgɔw yɛrɛ de don n'i y'a ye nin ko ninnu bɛɛ bɛ ka kɛ an yɛrɛ sigidala mɔgɔ de don o ye kelen filanan ye mun ye garage siri la aw minnu bɛ yan nɔ aw ka problème caman ne b'a dɔn i b'a sɔrɔ garage la dɔw sigilen bɛ pendant 20 ans ne bɛ Martin gɛrɛ n na a ka baara kɛ n kɛrɛfɛ Martin fana b'i to ne kɛrɛfɛ b'i dogo ka taa papier bɔ a la ne kɔfɛ parce que ani mairie ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ bɛn a kan a ye mun fɔ problème c'est Amidu parce que ale de bɛ ka Amapro représenter Amapro tun bɛ yen c'est vrai mais jusqu'à présent est-ce que Amapro a bɛ yan bon problème ye communicatif parce que a b'a ko kɛ ka taa se maire ma maire b'a affaire datugu le directeur national l'habitat et urbanisme national ne n'a sigira ka kuma mun bɛ hali Adama Sangare yɛrɛ désigné aw ɲininka ko yɔrɔ minnu bɛ ka di kɔrɔla la ko jɔn de y'a di k'ale t'a kalama u ko k'olu m'a di Adama Sangare tun y'a di ma a y'a annulé permis mun b'u bolo a y'a vérifié dɛ faux permis de don a tɛ plan fɛnɛ kɔnɔ parce que yɔrɔ dɔ b'an ka kɔfɛla ninnu na n'a y'a kɛlɛ kɛ an ye tribunal administratif wele o mairie district wele u ka permis kan i b'a sɔrɔ an bɛɛ la bɛɛ de b'a dilan bɛɛ kan mais permis ɲuman ta a tɛ plan yɛrɛ kɔnɔ Lafiyabugu plan a bɛ ne bolo tous les documents yan nɔ yan yɔrɔ bɛɛ en prise de jɔcogo foyi t'a la mais n'aw sigi b'a kɛ dɛ n t'aw nɛgɛ dɛ bololabaarakɛlaw a ye wuli aw ka fara cɛ aw fara muso kan aw muso n'aw denw parce que aw ka denbaya dahirimɛ de bɛ yan nɔ aw k'u labɔ ka fara aw kan aw ka taga yanni aw ka taga Adama Sangare kama fɔlɔ aw bɛ taga maire de kama parce que maire tɛ se ka autorisation di sans que a ma n'aw consulter o de don n'aw ma wuli k'aw jɔ n'aw sigi
Soumalo bɛ ban dɔrɔn u ko k'u bɛna politique 300 de déployer pour que k'u ka n'u ka baara kɛ u bɛ ka préparer de dɛ politique 300 bon k'a bɛ kɛ fɛnɛ diyagoya bon n'a ma ɲɛ n'a bɛ kɛ jamana bɛ yɔrɔ min an tɛ furu la sariya mun fɔ an ka taga n'o sira ye n'u ma sɔn maire minnu b'an kɛrɛfɛ yan an ka wuli ka marché kɛ ka lutter délégation spéciale ka na k'an ka commune diriger ka ɲɛ ne ɲɛ bɛ kun na o de ye ne bɔ kuma kɔnɔ. Il y aurait un président. Donc, un président, cela suppose que c'est un domaine public. Et dans le code domanial, article 27, voir pourquoi le domaine public est imprescriptible, inaliénable et insaisissable. C'est ça, à ça référer, à ça gagner. Pour qu'il mérite de faire le baraque, pour que communiquer avec ça, il y aurait via Salika, à l'élément de l'organisation. Pour que ça soit une vocation à ça, on appelle le changement de vocation. Au changement de vocation, procédé Nika Diab, il faut procéder militaire là. Est-ce qu'on peut rappeler que ça y a quelque chose? Tout le monde, qui sont mis dans le massacre, qui sont des animaux, je crois, c'est 0,0 qui a été pour là. Cette décision, il faut l'attaquer devant les tribunaux administratifs pour que ça soit annulé ou éclairé. Prenez-vous, il y a le massacre mis une baraque. Alors, avec un niveau qui est complice. Alors, vous voyez, tu n'as la contrôle, la police pour atteindre au bien public. Parce que l'emprise suppose être un bien public de l'État. Toi, vous voulez que ce pays pour atteindre au bien public. Mais pas que dans ce moment, il y a des événements. On a son cas, on a son cas, on a parce que moi, je vais maintenant, mon son, pour autant de venir. Tu vas le dire, on est mis ce qu'il veut être là-bas. Merci, On est comité du développement des quartiers. En Hakli là, nous parlons dans son secteur, tout aussi là, pour comment on fait. On devait rouler pour dire une entière. N'ayez mot fort pour dire yo des forts. Mais parents n'a ouli là, maman qu'on fait. Parce que donc comment on a connu comment on fait, au Hakli nam de auna, au parents qui n'en a que. On doit avoir faire des rapports. Parce que aïe moulé, Jinate de Katayoro Muna, fait le beau pour la Jewati Jean Coronana. En carrière doit se reproduire. Oui, Dieu, quel est l'angle Moubé? Jamana, Dieu Balakachea, Jameson Balakachea, Naye quel est l'angle Badunabi, Yalamena, il est sans faire. Aïe, les rotes Anna. Oui, l'année d'Anike, oui, il tient pour Felani. Ah oui, un Mouna, un Yasso, Oka Hakina, Nanga Hakina, Bekele. Il y a une zone artisanale avec un anti-repos chamanasini. Demisiel ni masika karange ina bokana artisanal. Ni resa ka karange professionnel la, ni placement sur la ina na ka pratique artisanal. Ano odel la ni ke. Mais comme ko ko yora a espace ka bokata nye fe fo plus yora la. Do aya fuina la ni ka cha kaula. Ni avec des gol so ma la ni ka da artisanal. Mais na we teme o la ni to fana be. Moi, je suis venu ici, sabati, pour faire mon bénin, encore la diamouille ou wadi tankouye, aïe diatemino que, pour que quand il y aura sécurisé, et on soit rappelé qu'à sécuriser. Sao, Samaï, quand pour Halna Crash, que les démissionnaires bandits au Branga, ils vont do la boyano. Pour que c'est qu'à Dabla, à l'Ukulo, on a fait qu'à Gabis, la poste de police a créé. N'a créé la conso de sécuriser. Pour arriver à sécuriser, la Gabou, côté bien à sécuriser. Parce qu'il y a un commissaire de faute à Katia, à l'Alta Mancha Bulu. Son nani a l'angini, poste possible créer le magana, l'angini Pinaka Ani. Donc, un autre fois, qu'il y a Tony de Kata, sous place ou bay, on entend bien où Katoy, parce qu'il y a un Chamana, nous pourrions gagner à sort. Ou Kakela Panako Dona, projet ou nana, projet réalisé au Masoro. Donc, en tout cas, on a utilisé tout aussi là. Ou quand nous tenons là, au Coco, il y aura beaucoup plus en faire pour le morcellement qu'on a. Quand vous m'avez morcellement qu'on a, en tant que Orola. Aïe, nous t'emblons bien public ou yé, à taille le coup là, nos morcellement que la, à vous laisser comme on a les kaoloti ou loger, ou le loger au Orola. Moi, mais nous y est clair en tant que représentant de la population, en fait, on comme un cas. Oye tuye ni ko bina barake awan kana jatimina to le ke fara ka laje yoro la nembara la kele ya bala dubute we ka kele ya muka wo me depuis wati mina ya de depuis 2006 wa 2007 ya ta mina o ko kire de ba ta laje sanwo bugura ni ko na inondation bi ke sanwo onjo de bina kana on teme ka waru du mo ma abeka ka kuna kun do ne do
mo me uye bara na Afrika asilo muna halika ko botoni na yo pla ko bara ko na ka soka lotissement fo amaro ga bo hakili be anganye tala yo okuma te fola anya je tene kala kula jo ko na ko na ka bo quartier bi chimantela hal sa quartier ni ko rini porte ko ma ko fe ko plan définitif ta ala ko correction de dam na ko o malaba folo donc ni o malaba abina pla bara kan ko di yo bara la jo folo ay na yo bara freni la ban ni bura no o bara bana donc aw se kana do ka bara ko na amala jessa muye mun ganga ke ro be ko ro la wo be ke jama hakilina ye mais aw kan barani ni e bingani baradi parce que mo si mala to ni barani na mo si la to ni lente donc mo du baka awa président baraka kuma ro fo san o ya ti do ko sebe aw baka en bo be gasra taxi be gasra donc aw baka duwa ko olu tɛ cogo si la ka na k'u bolo baara kɛ n'u ma kuma aw fɛ k'a fɔ a ye nin waati jateminɛ an bɛ fɛ ka nin kɛ an bɛ fɛ ka nin kɛ aw fana b'a lajɛ donc n'a bɛ kɛ a ka kɛ tan mais ni aw ye o sariya kɔnɔ kuma tɛ kɛ aw fɛ foyi ti fɔ aw ye donc n'i ye baara natɔw la a bɛɛ ye binkanni baaraw de ye an y'a ye k'a fɔ depuis la u ye ko kelen min daminɛ o ko kelen de don sinon u nana yan nɔ siɲɛ dɔ la anw y'u gɛn depuis yan nɔ 1h 2h du matin baara ninnu tun bɛ kɛ chaque fois femme ni ka si terrain kɔnɔ yan nɔ an b'u gɛn waati bɛɛ u yɛrɛ n'a tɔ bolo hali k'an to misiri la juma seli yɔrɔ la ka na bitɔnw sigi ka simanw sigi a fɔ ko salamu aleykum an y'u gɛn u taara a fɔ y'u ka simanw ni fɛnw ci yan nɔ a bɛɛ ye sonyɛni kelen de ye siɲɛ dɔ la u ye mɔgɔ fɛnɛ bila ka na ko morcellement kan ka kɛ ko mairie district ko au deuxième addition k'o ye autorisation d'u ma après an ye o ka numéro sɔrɔ k'a wele a ko non autorisation min bɛ yen nɔ ni ka signature bara ne nɔ tɛ ni cachet bara ne nɔ tɛ mais n yɛrɛ fana bɛna n ka enquête dayɛlɛ pour que mɔgɔ mun y'a baara kɛ an tɛ se k'a dɔn an kɔni an tora sans suite a b'a dɔ wɛrɛ fɔ an ye donc morcellement jɔra k'an fana y'an jɔ donc n'u wulila nin na bi an b'a bila o minɛn kelen de kɔnɔ ala Adama Sarabi tɔgɔ bɛ fɔ nin na an k'a si an ka taa n'an sera ɲɛfɛ a bɛ taa fɔ Adama tɛ. Parce que o so dɔw de bɛ district kɔnɔna na minnu bɛ nin baara sugu la kɛ an y'u ye a ka ca a bɛ Bamakɔ fan bɛɛ fɛ o la kiri caman bɛ kɛ a bɛ wuli ko Adama n'a taara se yɔrɔ dɔ la a bɛ tila ka t'i jɔ parce que zon de ka ca a senkɔrɔ kojugu an t'a fɔ k'a yɛrɛ t'a la dɛ mais zon ka ca a senkɔrɔ kojugu donc an bɛ baara min na an k'an bolo di ɲɔgɔn ma mais mun fɔ aw ye bɛn de bɛ baara nin kɛ dɛ n'an ma bɛn a bɛ kɛ mais n'an bɛnna jamana ye sariya jamana de ye ministre bɛ yen nɔ gouverneur bɛ yen nɔ district min bi k'a kɛ a bɛ dɔw fana ka yamaruya de kɔnɔ an bɛ se bɛɛ lajɛlen ma a y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma mɔgɔ si kana saraya an ka wuli an k'an jɔ baara nin ni ala sɔnna ma a bɛ to artisanal a bɛ to zone artisanal la yan nɔ an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma wa baara de an kɛ an kɔni komi a y'aw invité ka na donc anw nana kɛnɛ kan an tɛ se ka segin ten f'an ka dɔ fana fɔ an b'aw ɲɛ su an b'aw ɲɛ tile anw de ye comité de développement de quartier ye aw man ka taa ni anw tɛ mɔgɔ fɛ a sugu sugu bɛ quartier kɔnɔ a bɛɛ ni anw bɛ taa ni ɲɔgɔn ye hali ni fɛn bɔra mairie la sisan a bɛ fɔ anw de bɛ mɔgɔ tɔɲɔnnenw yɔrɔ dɔn an de bɛ dissentanw yɔrɔ dɔn k'an de bɛ setigiw dɔn commune kɔnɔ. an balimaw mali jamanakuntigi kɔrɔ Elhaji Ibrahim Bokar Keita ni malidenw tun b'a wele ko IBK dɔw tun ko mande masa a tun mankutu ka di kosɛbɛ waati tɛmɛnen ninnu na ale kɔni fatura bi ala ma hinɛla la nka yan'a ka fatu a tun gwɛnna ka bɔ jamana ɲɛmɔgɔya la malidenw tun ye bɔli min kɛ kabini juin kalo tile 5 n'o kun cɛra utu kalo tile 18 san 2020 o Ibrahim Bokar Keita min taɲana bi a bɛ waatinin bɔ kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen n'u k'a ma ko le témoin bamanankan na an k'o de ma ko seere o y'a jira k'a fɔ Ibrahim Bokar Keita furumuso madame Keita Aminata Mayiga ko a bisigilen bɛ bi k'a fɔ ale bɛna taa i sigi jamana min kan badabada o ye Gabon jamana de ye nanzarakan fɔbaw y'a jira k'a fɔ ancien première dame Aminata Mayiga ko ale kɔni bɛ ka minɛnw labɛn a n'a ka denbaya tɔw a b'olu makɔnɔ a furucɛ n'o ye jamanakuntigi kɔrɔ ye Elhaji Ibrahim Bokar Keita o min fatura ko hali n'a y'a sɔrɔ bi kunnafoni diba ka fɔ la k'a ka filiya sigi ma ban a kɔni jiralen don k'a fɔ ale bɛna taa sigi Gabon jamana kan mun de y'a sigi kun ye Gabon a yɛrɛ ka fɔ la ko waati min na a furucɛ tun bɛ balo la ni jamana ye Ibrahim Bokar Keita kanu farafinna gun kan ko jamanaw la o ka ca kosɛbɛ
nka min ye Gabon jamana ye o ɲɛmaw olu tun ye bolofaba de da Ibrahim Boubacar Keita kan teriya min tun b'u cɛ kanuɲɔgɔnya min tun b'u cɛ bolodiɲɔgɔnma min tun b'u cɛ o de y'a to ale bɛna bɔ Sɛbɛninkɔrɔ so ɲuman in kɔnɔ Sɛbɛninkɔrɔ soba in kɔnɔ Sɛbɛninkɔrɔ lahawuta so in kɔnɔ ka taa jamana kɔ kan kunnafonidila y'a jira k'a fɔ a taali kundɔ ye mun ye a ko ale bɛ Mali kɔnɔ ale ni mɔnɛ de don ka d'a kan min y'a den dɔw ye olu tɛ se ka na Mali kɔnɔ a n'a denw tɛ ɲɔgɔn ye ten hali n'a y'a sɔrɔ maa tɔgɔ ma fɔ kunnafoni sɛbɛn min b'an bolo kɔrɔ yan nka bamananw kɔni y'a jira k'a fɔ kulu cɛman na o ye fuga ye ni kuma fɔra maa hakilima b'i yɛrɛ ye kuma kɔnɔ a ko ale denw bɛ yɔrɔ minnu na bi ko a ka di ale ye a ka taa Gabon jamana kan ka taa denw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko hali n'a y'a sɔrɔ a den dɔw bɛ yen olu kɔni bolila ka sabu kɛ kiri yɛrɛ matarafabaw josariya kɔlɔsilibaw kabini ale cɛ kɔni ka fanga baro na utukalo san 2000 ni san 20 ko ale denw ma lafiya ale denw kɔni bɛ sariya tigilamaw ka sɛbɛn gafew de bolo n'an ko a ma ko coulis walima nanzarakan fɔcogo wɛrɛ la o ko de ma ko collimateur. Mes enfants sont à la collimateur de la justice malienne. A ko ni mɔnɛ b'ale la bi waati min na ale furucɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita fatura min ye a denw bɛɛ la fitini ye k'o de sera ka taama ka na Mali kɔnɔ ka na wolofa ka janaja o kɛnɛ kan waati min na ale dusu kasilen don ale kɛra filiyatɔ ye ale jigi tigɛlen don ni ye nin kibaruya ninnu dɔw bɔ a la a tɔ b'a den nka min ye den tɔw ye olu bɛ jamana kɔ kan nka ko ale kɔni dalen b'a la kunnafonidila ka fɔ la a bɛ komi a dalen don a la k'a fɔ Gabon jamana o ɲɛmaw ani Gabon jamanadenw ye kanu min da ale cɛ kan ko ale bɛ se k'a denw bɛɛ lajɛlen n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a bolokɔrɔ ninnu ka bɔ taama jugu ni boli jugu la duniya dugukolo kɔ kan nin ye kibaruya ye an ye min bɔ journal Le Témoin kɔnɔ ka tali kɛ jamanakuntigi kɔrɔ yɛrɛ min fatura a furumuso ale ka bisigi lase min bɛ nin don kibaru sɛbɛn in kɔnɔ bi. An balimaw nin ye jigitigɛ kibaruyaba de ye kunnafoni di sɛbɛnw ye min fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafoni di sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko Azalɛ Express an balimamuso Marietu Dugure ale ka lase nin ye a ko jamana ka cakɛda min bɛ yen n'an ko a ma ko Kanam ko min kɛra ye a bɛ se ka bisigiya ka fɔ maloya koba don jamana yɛrɛ a tɔgɔla minisiri min bɛ yen n'a ka baara ye jamanadenw dɛmɛli ye ale bɛ baara kɛ kɛnɛya minisiri de kɛrɛfɛ an ko o de ma ko ministre Umaru Jara kunnafonidila y'a jira k'a fɔ kuma min bɛ Kanamu kɔnɔ bi maloya ko don dabaliban ko don ko Imam Umaru Jara min tun bɛ boulevard de l'indépendance kan k'a ɲini ko fanga ka yɛlɛma ni fanga yɛlɛmara maa minnu bɛna fanga ta olu ka kɛ maa ladiriw ye u ka jamana bila bolo ka bolo min n'o ye jamanadenw ka hakilina ye o matarafali sira o ka tanga o ka labato ko Imam Umaru Jara tun y'o laɲiniba ye ko jɔn bɛ se k'a faamu k'a fɔ o Imam Umaru Jara ye ko ale de y'a laɲini jagoya koyi ko a furumuso ɲɔgɔndan min kɛra Kanam na ko fɔ a furumuso ka ta o la wa ko a ye nin ko in bɛn a yɛrɛ si ma wa min ye hali Afrique du Sud jamana aw hakili b'a la wa san 2000 ni san 10 dolanciba min kɛra yen n'an ko a ma ko Coupe du Monde ninnu tun bɛ buru min fiyɛ walima buru sugu min tun b'u bolo ka fiyɛ o de ye vuvuzela ye ko Imam Umaru Jara ye fɛn min fiyɛ Kanam ɲɛmɔgɔba kulo kɔrɔ ko de ye vuvuzela ye weleli bɛ kɛ sɔgɔma a bɛ kɛ wula fɛ waati o waati Imam Umaru Jara n'ale ye minisiri ye bi ale de b'a fɔ Kanam ɲɛmɔgɔw ye k'a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ani dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ko fɔ ale furumuso o ka ɲɛ sɔrɔ Kanam na a ka se ka kɛ jamana foroba baarakɛla ye kunnafonidila y'a jira k'a fɔ malikurako min fɔra ko yala tiɲɛ don wa malikurako min fɔra ko kɔri malidenw tɛ sogo de la ko n'i ye furancɛ fanga yɛrɛ kabini waati min na a baaraw daminɛra koba minnu kɛra la n'a bɛ se ka kɛ jigitigɛ ko ye ko nin fana b'o la maa minnu kan ka maaw fatani ka bɔ juguman na n'olu yɛrɛ kɛra juguman kɛbaa ye ko maa bɛ nin faamu cogo di ko nin Imam Jara kelen in ko maaw hakili b'a la ale de tun taara Conseil national de la transition na a y'i ban o ma fo a nana kɛ jamana minisiri ye ko o de ye Kanam caisse nationale d'assurance o ɲɛmɔgɔba o bolo de tɔlɔmini k'a da kɔ ko f'a k'ale furumuso ta jamana foroba baara la kunnafonidila y'a jira k'a fɔ Imam Umaru Jara furumuso o taali jamana foroba baara la
kɛrɛnkɛrɛnnenya la caisse nationale d'assurance maladie o cakɛda la ko kuma minnu fɔra ko minnu kɛra nin na ko maa de bɛ se ka i kɔnɔna fili nka ko dogolen tɛ minisiri ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa furumusow bɛ se ka sugantili dun bɛ kɛ ni ɲɔgɔndan de ye ko n'i y'a ye hali sɛgɛsɛgɛli kɛra lisi min tun bɔra ɲɔgɔndan min kɛra kanam na imam umaru jara furumuso tɔgɔ tun b'o la k'o de y'a to sɛgɛsɛgɛliw daminɛra o sɛgɛsɛgɛli ninnu bɛna bange min na jamanadenw sigilen bɛ k'o de kɔnɔ kunnafonidila y'a jira k'a fɔ daluya ni faamuya minnu b'ale bolo ko imam umaru jara ye kanam directeur général n'o ye danbɛlɛkɛ ye k'a jagoya ko a furumuso filanan ko f'a k'o ta foroba baara la ko waati min na ale bɛ muso in ta ŋaniya min tun b'a kɔnɔ o tun ye ka muso in furu ka se k'a don baara la nka ko muso in ma ta ka bila so kɔnɔ a ka taa gabuguda la tasuma sisi cɛla kunnafonidila ko ten azalayi express kunnafonidila y'a jira k'a fɔ imam umaru jara a muso de tun bɛ babali walew ta ka sɛgɛrɛ n'ale ma baara sɔrɔ bɛɛ bɛ lafiya imam umaru jara tɛ lafiya muso in bɛ se ka ko o ko kɛ k'a y'o kɛ walasa ale ka se ka baara sɔrɔ caisse nationale d'assurance maladie la kunnafonidila y'a jira k'a fɔ imam tun bɛ se ka tɛmɛ sira wɛrɛ fɛ min tɛ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bolo tɔlɔminini ye ka da kɔ k'a ye nin baara minnu kɛ ɲɛmɔgɔba y'i ban coco ko imam umaru jara furumuso n'a y'i kanbɔ i n'a fɔ maa tɔw y'u kanbɔ cogo min na n'a ye garisigɛ sɔrɔ tare nka min ye ale ka don nin yuruguyurugu wale in na ale kɔni tɛna ye nin baara ninnu na ko de kɛlen a bɛ komi imam umaru jara kunnafonidila y'a jira k'a fɔ ex imam du boulevard de l'indépendance jamana foroba kɛnɛ min n'o bɛ tali kɛ yɛrɛma hɔrɔnya o jɔnjɔn o bugunatɛmɛ gole sira min bɛ bamakɔ ale de tun bɛ maaw seli ye k'a ye sira wɛrɛ de bɔ o sira wɛrɛ in bɔli de kɛra sabu ye a furumuso tɔgɔ nana ye bamananw b'a fɔ cogo min na ɲuguɲugu bɛ na ni ɲagaɲaga ye waati min na imam umaru jara furumuso tɔgɔ nana y'a la o de kɛra sabu ye kanam ɲɛmɔgɔw ani kanam baarakɛlaw olu ka wuli ka ganseli kɛ o ganseli in de bɛ kunnafoni caribondasow kɔnɔ bi o de bɛ donkibaru tigilamaw bolo bi dɔw y'a jira k'a fɔ nin ye maloya ko ye nin bɛ hali lagosi se alisilamɛya diinɛ ma n'a fɔra maa min ye diinɛ jafilɛ dɔ ye o ka ye nin baara sugu la kunnafonidila ko nin y'a jira k'a fɔ imam umaru jara kabini a sugantilen ka kɛ minisiri ye minisiri min ka baara ɲɛsilen don dɛmɛ ni dɛmɛ ma ka lase jamanadenw ma nka minisiri min fana bɛ yen n'ale b'o ka mara kɔnɔ o ye kɛnɛya minisiri de ye k'a ye bagabali walew ta a ye maa fɔlɔ min kɛlɛ o kɛra nin minisiri de ye n'o ye ministre de la santé ye wa min ye hali kanam o mara ani o ɲɛmɔgɔya bɛ se ka da ale ma cogo min na nin bɛɛ tun ye imam umaru jara ka laɲini ye ani cmss fo ka se inps ma nka min ye furancɛ fanga yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ye président de la transition asimi goita ale de y'a laɲini k'a fɔ nin cakɛbondaso ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔya ka d'a ma a ka bɔ minisiri kulukutuya la ko nin kɛlen imam umaru jara tun kan ka kɛ misali ɲuman de ye nka k'a ye asimi goita kuma suli n'a y'a sɔrɔ kibaruya min fɔra kunnafonidi sɛbɛn azalayi express o fɛ ko hali josariya tigilamaw kiri nɔbɔbaw ko ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka u yɛrɛ wele nin ko in na imam umaru jara k'a wele k'a ɲininka yurugurugu kɛlɛli kuma minnu bɛ ka fɔ faso kɔnɔ yala a ka ɲi ale da bilen wa ko jateminɛkɛbaw bɛ ɲininkali de kɛla bi nin ko in sera ka kɛ cogo di ni maa min ko k'ale ye diinɛma ye o de bɛ nin ko sugu kɛ jamana kɔnɔ u kɔni bɛ ɲininkali kɛ bi n'a y'a sɔrɔ mali ye sariya jamana ye ko n'a ye o kuma ye tiɲɛ ye bɛɛ mali jamana marabaw jamana ɲɛmaw olu kan ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ bi hali n'a y'a sɔrɔ minisiri yɛlɛmaw de bɛ kɛ ka imam umaru jara gɛn ka bɔ minisiriya la nin n'a ɲɔgɔnna walew a ka da soda la nin ye kunnafonidi sɛbɛn min n'an ko a ma ko azalayi express mariyatu dugure ka sɛbɛn nin ye an balimaw kurantigɛ ye fɛn ye mali kɔnɔ yan aw b'a dɔnna k'a fɔ ni fɛn ye maliden tɔɔrɔ bi o dɔ ye kurantigɛ banbali ye o kurantigɛ banbali min bɛ mali kɔnɔ a bɛ komi a taara ka dankɛ anw baara ɲɔgɔn kunnafonidila minnu bɛ yen n'u bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ u donna malidenw kan k'u ɲininka o ɲininkali senfɛ malidenw ye jaabi kɛ o jaabi dɔw filɛ
kurantigɛ ko in a kelen bɛ ka degun min lase jamanadenw ma. Ne tɔgɔ Jibril Dumbuya. Kɔrɔkɛ i da sera kuma ma sisan i sera an ka problème yɛrɛ de ma. kurantigɛ in bɛ yɔrɔ min na sisan a bɛ ka dama tɛmɛ parce que anw yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na an bɛ selibaara de la n'a fɔra ko fɛti bɛ ka gɛrɛ kuran bɛ tigɛ tuma bɛɛ tuma dɔw la an bɛ se ka sigi pendant des heures kuran tɛ na o surtout an bɛ sunkalo min yɛrɛ kɔnɔ kurantigɛ in yɛrɛ a ma nɔgɔ dɛ tile ka kalan mɔgɔw sunnen don n'a fɔra ko kuran bɛ tigɛ mɔgɔw la ka se ka heure 2 heure 3 kɛ cɛ kurantigɛ in a bɛ ka jan kan yɛrɛ de parce que tuma dɔw la an bɛ baara daminɛ hali an tɛ tila an ka baara daminɛ la yɛrɛ dɔrɔn kuran bɛ tigɛ an bɛ se ka tile mun bɛɛ kɛ sigilen kuran tɛ na tuma dɔw la tile kɔnɔ hali complet kelen a ma nɔgɔ n'a fɔra ko fɛti bɛ ka gɛrɛ ko complet kelen mun bɛɛ k'o tɛ se ka kɛ ka ban yɔrɔ a ma nɔgɔ dɛ fini dun ka ca fini ka ca i yɛrɛ ɲɛ bɛ yɔrɔw la masiw sigilen don bɛɛ bɛ baara la bon kuma kuncɛ kuma la ne bɛ se ka mun fɔ tiɲɛ yɛrɛ la n'u sera ka ɲɛɲini kuranko in na o yɛrɛ bɛ sɔn ka dɛmɛ kɛ o b'an arranger yɛrɛ de parce que an bɛ yɔrɔ min na foyi tɛ se ka kɛ bi ni kuran tɛ fɛn bɛɛ sirilen don kuran na i bɛ kuranna baara la o tɛ kuranna baara la o i ka branchine dɔ bɛ kuran na. Ne tɔgɔ Umaru Sow. Tiɲɛ yɛrɛ la kurantigɛw kɔni bɛ ka kɛ kɔni a vraiment a bɛ ka degun lase an ma an ka baara yɛrɛ kɔnɔna la parce que tuma dɔw la hali tile yɛrɛ kɔnɔna la an tɛ hali complet kelen yɛrɛ kalan an ka baara kɔnɔna la bon ne kɔni bɛ kuma min fɔ ka se gouvernement ma n'an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen an bɛ wagati min na vraiment kurantigɛ degun b'a kan parce que n'a fɔra ko bɛɛ ka groupe sa groupe se tɛ bɛɛ ye jamana min bɛ taabolo min kan sa bɛɛ b'a kalama est ce que i y'a faamuya ne bɛ mun fɔ gouvernement ye u ka fɛɛrɛ yɛrɛ tigɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ cogoya min na walasa kurantigɛ bɛ se ka dabila cogo min jamana kɔnɔna la pour que an bololabaaraw fana bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na o de kɔni ne hakilina ye vraiment donc on sera kɛ o diya ne yɛrɛ yɛrɛ. Ne tɔgɔ Ama Siribe. Bon a degun bɛ se anw ma parce que anw ye dumuni feerelaw de an b'an ka dumuni n'a galala an b'a bila frigo kɔnɔ walasa siɲɛ wɛrɛ an b'a bɔ an b'a kalaya ni mɔgɔw nana an b'a d'u ma a ka dan yɛrɛ bien parce que n'i taara bien minɛ ka na i tɛ se k'a jiran k'a bila f'i k'a bila frigo kɔnɔ de ni mɔgɔ mago b'a la i b'a bɔ i b'a feere o ma parce que i b'a yira i b'a feere o ma kuma caman kuran bɛ tigɛ waati dɔ la yɛrɛ client bɛ na i ma ni client nana ka na sɔrɔ kuran tigɛlen don a ma nɔgɔ a yɛrɛ a degunba de b'an kan vraiment an ka fɔ donc u b'a lajɛ o ka hinɛ an na ten quoi bon n bɛ se ka min fɔ ye dɔrɔn o kelen de don donc halisa o ka dɛmɛ d'anw ma kuranko la parce que Mali kɔni n'a ma ɲɛ i bɛ kuran wari sara i man ka si dibi la quoi i ma don o don n'an ma kuran sara o bɛna an ka kuran tigɛ n'an ye kuran sara fana an bɛ si dibi la o tɛ ko ɲɛnama ye quoi i ma donc o ka sabali a bɛɛ énergie ma o de parce que maa ninnu filɛ nin ye o deli n'o wari dun na turu donc a b'a f'u ɲɛna o k'o janto maliyɛnw na kosɛbɛ o bɛ sɔn ka diya n ye. Ne tɔgɔ Segu Kamara bon n bɛ min sɔrɔ k'a fɔ kɔni a bɛ ka kɛ mais a tɛ k'an tɔɔrɔ quoi parce que min sigira an ɲɛ b'a la o bɛ ka min kɛ an ɲɛ b'a la depuis indépendance o groupe le bɛ yen Musa m'a falen ATT m'a falen Alifa m'a falen IBK fana sera o bɛ groupe falen groupe tiɲɛli bɛnna an ka sɔrɔdasiw ka sigili ma an b'a kun a kɛra cogo la parce que u bɛ baara min na an b'a dɔn franchement a kɔni tɛ k'an tɔɔrɔ parce que a tɛ ka kasara foyi lase ne ma parce que hali n'a se ne ma ne b'a kun franchement parce que n b'a armé kɔ bi n b'a kɔ sigi o de kɔni don ne fɛ k'a fɔ bɛɛ k'i muɲu k'i sabali nin ye wagati ko le ni gɛlɛya nana ko min i ɲɛ bɛ ko min na bancogo t'a la o de b'i tɔɔrɔ mais i ɲɛ bɛ bancogo bɛ min na o t'i tɔɔrɔ quoi parce que a ɲɛ b'a la bi min tun bɛ ka sa fɔlɔ mɔgɔw ka du bɛ ka ci bɛɛ do somɔgɔ bɛ wa kɔnɔ somɔgɔ bɛ burusi kɔnɔ baarala caman bɛ ne bolo yan u somɔgɔ min sara yen depuis IBK ka taa na a ka ca c'est ça non bon n'i y'a ye Asim sigira bi k'a kɛ ne kɔni b'a kɔ fo saya Asim bɛ sa yɔrɔ ne Segu bɛ sa ne b'a kɔ bi n b'a kɔ sini. N'an donna funteni na vraiment an ka mɔgɔkɔrɔba ninnu u bɛ sɛgɛn kojugu parce que i b'a dɔn an bɛ waati min na i ko bi Mali kɔnɔ yan tension tɔ de ka ca na ani diabète bon tiɲɛ yɛrɛ la parfois courant yɛrɛ bɛ tigɛ partir de 20 heures kuma dɔ la a bɛ na 1 heure du matin kuma dɔ la 2 heures du matin vraiment e yɛrɛ mun ye denmisɛnnin fitinin i bɛ se ka min supporter e yɛrɛ bɛ a bɛ tɔɔrɔ mun yɛrɛ de ka kuma tɛ musokɔrɔba 60 à 70 ka se fo 75 ninnu ma vraiment an kɔni an bɛ min fɔ autorités ye u ka fɛɛrɛ kɛ cogoya yɛrɛ bɛɛ la ka na ni groupe kuraw ye minnu bɛ se ka an ka courant renforcer donc parce que courant ko nin filɛ nin a kuma ka ca mais toujours an bɛ dugawu de kɛ ala ka hakilina ɲuman d'a ma sinon courant tigɛ nin vraiment a ma nɔgɔn nin wagati nin na. Baba Jose Gera Sabunyu Mandoye Allah Jose Gera Sabunyu Manye Jose Taraule Sabunyu Manyengo Allah Jose Gera Sabunyu Mamba Fama Allah Kanuwa Sabunyu Manyengo Allah Jose Sabunyu Man Ambalmo Gaukado Kafo Sungaloy labɛnw de bi sabati an y'a jira u la k'a fɔ labɛn fɔlɔfɔlɔ o ye yatimɛdenw ni falatɔw ye labɛn filanan o ye jigiya ɲuman ye aw balimakɛ Jose Traore maa o maa e b'a fɛ ka taa i mura la sunkalo tile 10 laban
i b'a fɛ ka taa o tuma a ye labɛnw sabati ne kɔni bɛ aw ka bila la kulu b'an bolo kulu min n'o ye umura 2022 ni maa o maa kɔni b'a fɛ ka taa a fɔlɔfɔlɔ ye min ye 600 bi bɛ ne ba fa n terikɛ balimakɛ n balimamuso ne kɔni b'a fɛ ka taa n bɛ diɲɛ ɲini arajo baramuso fɛ n bɛ n ka nɛgɛjuru siraw di telefɔni malitel kɔni o sɔrɔli ka gɛlɛ ni tile fila in na nka min ye orange ye 76 06 60 66 76 06 60 66 hakili b'a la k'a fɔ ni donkibaru in banna sisan aw bɛna wele kɛ an ka labɛnw sabati ka tɔgɔ sɛbɛnw kɛ sabu visa ko man nɔgɔ bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ coronavirus ko ye gɛlɛya don imura ko ni hiji ko la n'an tun ye mɔgɔw ka kibaruya sɔrɔ hali bi an bɛ labɛnw sabati cogo min ni min b'a fɛ ka taa sunkalo ni min yɛrɛ dun b'a fɛ ka taa sunkalo tile tan laban na alhamdulillah ani ce a barika ala ye kira ye sabu ɲuman ye inshallah falatonu nani wa sabu ɲuman ye ngo Allah baju se kɛra sabu ɲuman yatime denu nani wa sabu ɲuman ye ngo Allah baju se kɛra sabu ɲuman ye sabu ɲuman ye Allah Allah ye sabu ɲuman bebe furu na ye furu bebe muso ka baraya sabati don dɔ ye a ka miiri don ye muso caman bɛ hami labɛnko ɲuman o ni ɔrɔbu donko ɲuman na mama Naomi a y'i sigi ni k'e miiri musolakaw ye yaasa u ka hami o ni jɔyɔrɔ min bɛ o la o bɛ se ka wuli ka bɔ an balakaw kan na cogoya min. Salon Naomi a nana don Mande ani Mande lamini bɛɛ lajɛlen haka ja Bamakɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen a musolakaw jigi kɔrɔ min bɛ tali kɛ aw ka donfiniko ɲuman na aw ka ɲagadonyaw na kɔɲɔmuso ale ka dagabana ɔrɔbu minnu bɛ yen ni o ye diɲɛ laban ɔrɔbuw ye ni bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn ni princesse ye ka taa se décolletéw ma manche courte ka taa se manche longue ma dagabana ɔrɔbu minnu bɛ yen ni maamisɛnw bi o don ni o ye sirɛni ye dagabana couronnew ka taa se magobise minɛ o minɛ ma ni o ye kɔɲɔmuso a ka nisɔndiya minɛnw ye kɔɲɔmuso ka collier ka taa se collier de soirée ma nin bɛɛ lajɛlen bi sɔrɔ ye wa min ye aw ka dagabana mèchew ye mèche italien mèche brésilien frontal ka taa se closure ma nin bɛɛ lajɛlen bi sɔrɔ salon Naomi na ni o ye mama Naomi fɛ ye aw ka robe de soirée perlé ka taa se voile ma nin bɛɛ lajɛlen bi sɔrɔ ye bijoux de soirée ka taa se matériel de maquillage ma make-up chapeau fond cils perruque o ni manicure a n'a ɲɔgɔnna caman nin bɛɛ lajɛlen bi kɛ salon Naomi ale kɔnɔna na wa fille d'honneur ɲinama kɛ aw kɔ dɛ ka sabu kɛ gɛlɛya caman bi don aw ka finikow la salon Naomi ni aw ye mama Naomi a hakili tora aw fɛnɛ na aw ka don finiko ka taa se aw ka maquillage ma nin bɛɛ lajɛlen bi sɔrɔ mama Naomi fɛ dagabana kasiki minnu bɛ ni ale bɛ kunsigi lasama ni k'a magaya k'a sinsin ni k'a kolo dilan kunsigiti yɛrɛ ka nisɔndiya ni o ye casque de dernière génération ye mama Naomi a y'o ta nazara jamana na ni ka na o conko anw fɛ yan aw musolakaw lafiyali kama wa kibaruya ye mɛnnen kɔfɛ i fɛ yɔrɔ dogolen tɛ i bɛ wuli ka taa se Korofina Nord la kare min bɛ yen ni bɛɛ lajɛlen bi a dɔn ni Musa Sika kare ye immeuble Fof boutique numéro 5 ni salonba in a cogon bɛ yen wa u ma da luweli dɔrɔn ma fɛn o fɛn de bɛ yen ni an bɔra k'o fɔ aw ye mama Naomi ka kabako kow la ni maa min b'i fɛ ni kelen o kelen ka k'i ta ye a feeretaw bɛ yen ka taa se a luwetaw ma o kuma a ye wuli joona aw ka immeuble Fof sɛgɛrɛ Musa Sika kare Korofina Nord la walima i ka weleli kɛ nɛgɛjuru sɔrɔ sira la Hawa Tarawele ka taa se Fatim Sidibe ma nɛgɛjuru sɔrɔ siraw 79 45 60 75 91 21 34 42 walima 95 15 62 17 salon Naomi e nali kɛra baaramusoya sinsinni ye ka ɲɛsin musolakaw bɛɛ lajɛlen ma.
an balimaw nin de bɛ dansiri k'aw ka bi don kibaru la bi alamisa donya avril kalo tile 28 don kibaru min lasiraw ma Gawusu Jalo Razjal fɛ ani Elhaji Jose Traore kabini sankaw fɛ n'Ala ye bi tile nɔgɔya Traore kɛ a bɛ bɔ san a b'i kunda Kucala kan kunungo u tun bɛ Kɔnɔbugu de n'u bɔra Kucala a bɛ komi u bɛ taa bila a mana tigɛ da o da la aw ka don kibaru ni Ala sɔnna ma sini don kibaru aw bɛna lase aw ma Elhaji Jose Traore fɛ aw n'ale bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan anw kɔni b'a da u tulo kan ka fɔ seli min kundalen don an kan an ka seli in kɛ ni hakili ye an ka kɛ ni faamu ye an ka kɛ ni koto ɲɔgɔn tala ye sunkalo min bɛ senna a kuncɛko ɲuman Ala k'o d'an ma seli min fana kundalen don an kan Ala ka ɲuman tɛmɛ anw b'a ɲini malidenw bɛɛ lajɛlen fɛ malidenmabɔ malidenna an bɛ yafa de deli u ka yafa anw ma n'an ye fili minnu k'an ka baara la tugu filiw tɛ nka baara n'a togoya don maa minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka Razjal lasɔrɔ aw bɛ se k'an wele n ka nɛgɛjuru sira fɛ o ye 78 69 13 16 78 69 13 16 ni y'anw ta ka ye bi don kibaru a sera kuncɛyɔrɔ la nɛgɛ karafe an bilasira kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam anw ɲɛ jɔyɔrɔ don wa an jigi b'ale de kan anw ta o ta n'an ma dɛsɛ an bɛ ciden majamu ni y'anw ta ka ye Aitunga ala kira tunu